kuma wuli balila bemanga. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمجك على التنوك على بركة أمسالي دنفولا سوهرما كانوي على كراي أنا سمغو ani maw made bituguru ko fukata jodon se alaka nen aw bela jilenye o jama kulu sanumayna kabe marsi kalo tle kononto ma samba fla ani tani kononto an karamogo asiyidi sharif usman madan haidra ayi kunda segu kaw feino kasabu ke jamiyatul ansar din islamiya a section min be segu olu ka mawludu ba labeni mawludu mini a baraw bela jelen bolo dalen no katake segu kaw kan dola ci teremba min be no nabe fama ko Esad Amarindaw o hukumu konnana an karamo asayidi Sharif Usman Madan Haidra anaka delegation ba borabamo ko dugu mandogo ku temeneni dugu wo dugu kaninyo kalandiw bela jelen bora ku jo wala saka an karamo ye ka do nyina fe ani ka do aye aka wuli ka jo anaka chesri mawludu o wasalila jamanen konnana ani jamana diw olu ni nyogon chela ben kalalila hukumu konnana an karamo asayidi Sharif Usman Madan Haidra segu alla dalamaw imamu katase seguna lamini mabela jelema utara an karamo kumbe asayidi Sharif Usman Madan Haidra kilometri tani wolonvla nyogona ka sensen ka do segu ni bonyay ni karamay mi nyogona madelika yi ani mi nyogona madelika ke kasabuke an karamo asayidi Sharif Usman Madan Haidra ale minge ninga dogo ala sewkawi an karamo bismillah asayidi Sharif Usman Madan Haidra ka kimimbe no nabe focus sido senun koro o kina douane cour ko felala kene ba mimbe no a kenen konnana wiye an karamo asayidi Sharif Usman Madan Haidra wiya bismillah ina fo awira kunya bala chogoya munna a kenen konnana dugutigila kaw katase anga ladalamaw ani imamu nin bela jelen kume kene konnana ku kan nisondia anu ka farfunira ani ni heraba min kundara ukan no ye mawludu ye ka ke wasaye ka ke bunyaye ka ke daile seguna lamini bela jelenna mashimatu nin ko ina kafara mamunu bora jamana werawla kana Burkina Faso Côte d'Ivoire ona nyogona dugu chama muna na benini mbaranye ani mamu mawere munu bora Mali kono dugu werawla kana fara an karamo asayidi Sharif Usman Madan Haidra ka ni mawludu bay nyina mayalila kenen konnana min sorolay Shérif la jabarani togoyala anga jeka nyama dawfe mabi kuma rodo lay basu ya gele sigilente ngaw ma gele sigimbe seko ya bi o be chogodi am sare mo o be chogodi al-islamu an joraya dine kuntigi ka joli do an joroya alimami ka joli do an joroya dugutigi ka joli do segu na mara bele jelen ka joli de do basande an be ya an fashiya ye ɲamakalaya ye ngani maa min ta kɛcogo ɲɛna mɔɔw bɛ tugu o la dɛ i ye ala ko fɔ ay tɛgɛlɛ fɔ yɛrɛ ye amsadini mo ay tɛgɛlɛ fɔ yɛrɛ ye ewa namu jeli musa kabi ne bi tɛtɛ basijalan dugu ni tamani cɛ kabi anw bɛ don wotoro kɔnɔ ka taa tamani ko ayidara ka ne anw taama ko tamani ayidara ka na anw kɛ ka muso furu ko tamani ayidara ka na den di anw ma ko tamani ayidara kaka kɔrɔba mɔdɛni ba madani de a kɛra cogo di bi tuguni diɲɛ don o don ala bi ko dɔ k'i ye diɲɛ don o don ala y'o k'i ye n'a ma foyi ma a ti ɲɛ koyi buna adamadenw k'a fɔ kɛ anw kan t'o ma dɛ nka ala ko ayidara ko ye min ye n b'a kɛ buna adamadenw jɔlen ɲɛna segu ɲamakalaw bɔra k'i kunbɛn segu donda la Seku donda la k'i kunbɛn Dangunba la k'i kunbɛn Seku donda la k'i tɛ se ka debi seli fana anw jɔn b'an sen kan a ti fɛn kɛ an na a ka d'an ni ye Ala y'i bila yɔrɔ min na maa bɛ se k'e bɔ yen wa
ala ye bila yɔrɔ min na ala y'i kɛ min ye ala y'i kɛ min ye maa tɛ se k'i bɔ o la Bajanabaden wulila k'i jɔ n'o ye Badama ye Basumana den wulila k'i jɔ n'o ye Badama ye yani an ka bɔ Tamani yani an ka bɔ Segu dafɛ ɲɔnɔnkaw ka biri yanzo dasi bata ko an ka bisimila ko jɔnni bɛ na ko karamɔgɔ Ayidara bɛ na o kɛkun ye mun ye ka ɲamakalaw jadu u yɛrɛ la i b'a fɔ Kaka Kɔrɔba mɔden i dira Ala de ma Ala ka jɔnkɛ i dira Ala de ma Ala ka jɔnkɛ i y'a fɔ Ala ye Ala sɔnna dɔ bi Ala wele Ala t'a jaabi o tigi bolo i ye Ala wele yanni ka dugu jɛ Ala sɔnni ta ma Ala ka jɔnkɛ ne nɔ tɛ dɛ jeliw nɔ tɛ dɛ jɔnni nɔ don Ala nɔ don ne nɔ tɛ dɛ Segu nɔ tɛ dɛ Mali nɔ tɛ dɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ min ɲininka e ni jɔnni ye kelen ye u k'o fɔ ɲɛna n k'o mɛn Ala ni sɔn tama ka da I ka fɔta kan ko a ye jɔ Ayidara ka kuma n'a kumana ko Mali bɛ lafiya ne samara Mali ko la n t'a ɲɛdɔn dɛ ne t'a ɲɛdɔn ayi ne ko k'a ɲɛ ka to I bolo n'a ɲɛ to I bolo a ɲɛ b'i ye ne bɛ cɛ caman bolo masakɛ an b'i kɔ Rahman Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin dugutigi tɔgɔla a darulalen don a ma kɛnɛ kɔnɔ sɔrɔ alimami tɔgɔla duguden bɛɛ lajɛlen tɔgɔla Ayidara k'i bisimila I ye nisɔndiya di sigida in ma n'o ye Sido Sonunkura ye I y'a fusaya Segu kin bɛɛ lajɛlen ye I sigili a kɛra dawula y'an ma an b'i fo k'i barikada I bisimila k'i ka dugawu kɛ sigida in ye ko sigida bɛɛ bɛ dugawu k'i ye I bisimila nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sɛri Usman Madan Hayidara ale ye kuma ta ka bonyamasegin kɛ ka taa segukaw bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ ka dakuru ɲɛ fila foli ni wale ɲuman dɔn ani duwawu an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ Mɔdu karamɔgɔ I b'i kuma ko dɔn I b'a fɔ I bɛna kuma da Ayidara ma nka kana to k'a fɔ an karamɔgɔ ma ne b'i n dogo kana yan n b'i k'aw karamɔgɔ ye nka a ye nali fɔ diɲɛ bɛɛ ye ne karamɔgɔ ye segukaw de ye o la karamɔgɔ tɛ se ka fɔ nin ma yan a tɛ se ka fɔ Ayidara ma yan ko karamɔgɔ ne karamɔgɔ ye ne kalanna Segu yan de ye segukaw ye ne karamɔgɔ de ye o kumana to ka Ayidara fɔ ka na n karamɔgɔ fɔ yan n mana dogo la fɔ n nana bange na ka ban o kumana garibu don karamɔgɔ tɛ yan an b'an ka laadalamɔgɔw fo n'o ye ɲamakalaw ye n'an bɔra ye an b'an ka jamanatigiw fo n'o y'an ka alimamiw ye ani an ka dɔnnibaw o kɔfɛ an bɛ dugutigi fo an bɛ maires fo an bɛ autorité bɛɛ fo ka taa gouverneur la ka na an ka foli bi bɛɛ ye an bɛ sɔrɔdasiw fo an bɛ gendarmew fo an bɛ policiers fo an bɛ gardiw fo protection civile an b'u fo bɛɛ y'i seko kɛ an bɛ seguka bɛɛ fo segukaw sara bɛ Ala de bolo n y'a fɔ ninnu ye Mamadu karamɔgɔ ye n ko ne dalen t'aw la dɛ n ko a y'a dafa mugujala la fo an ka mɔgɔw wele u ka na dɛmɛ organisation na mawuludu labɛnni ma nɔgɔ n'a ko fo a k'a kɛ n ko an na mɔgɔw wele n'o tɛ ne dan tɛ ninnu na nka an b'u fo u y'u seko kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ko an dan t'a la nka an ye min ye o y'an bɔ o kumana ayi n kan bɛ Ansaru de ma n'o tɛ Segu ko tɛ ne yɛrɛ ye Segu de ye n'a fɔra an ka taa Bamakɔ ni Ɲarelakaw ko sini ani Turelakaw ko an ka bɔ Bamakɔ an bɛ na yan de aha o kumana ni yan ye diɲɛ bɛɛ dan an b'o de ɲini wa a bɛna kɛ dɛ ni n ko ka diɲɛ bɛɛ dan n kan tɛ mawuludu ma n kan bɛ Segu de ka bila Mali dugu bɛɛ ɲɛ Ala m'o kɛra
wala kuma ye nin de wa ni ala sɔnna a bɛ kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ an bɛ yafa ɲini karamɔgɔw fɛ kumana caman de bi yan mais comme waati surunyana an ka alimamiw bi yan an bɛna sira di jama ma ka dugawu kɛ alimami ninnu ni ala sɔnna su in na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma bɛna di an karamɔgɔw ma kumana an b'a fɔ maa o maa sen sera nin kɛnɛ in kan ani min m'a sɔrɔ ani minnu y'an kunbɛn denmisɛnninw na yarabi u bɛ min fɛ ala k'a k'u ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a da n'u ma ala k'a n'u sutura ala k'a n'u wasa ala k'an bɛɛ laban ɲɛ kumana an bɛna kuma di sirikɛ ma o bɛ fatiya ta an bɛ sɔrɔ k'an wasa don o la yanni sufɛla cɛ ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وسلم وربي أنو سودي أنو سيغويا نمولو نيرماني يا an karamɔgɔ fɛ a Seyid Seri Usman Madani Haidara an bɛ a fo ka barikala ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo nisɔndiya min b'an na bi a ka bon fo ka se a dan na depuis an nana yan an ma foyi ye Segu yan ni bonya ani karama tɛ Segu bɛɛ bɔra bi k'an karamɔgɔ kunbɛn Segu donda la wala an b'u fo k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ bɛna baara min kɛ yan k'a ni kɔrɔtaw bɛɛ k'a ni sangɔ bɛɛ ala k'o kɛ an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ bɛna ladilikan minnu d'an ma a mɛn tulo ɲuman n'a baara ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka ɲini ala fɛ sija ani kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ n'a bɔnnaw ma ala k'o di diɲɛ bɛɛ ma an bɛ segukaw fo ka mali bɛɛ fo ka diɲɛ bɛɛ fo vraiment nisɔn ka di bi fo ka s'a dan na an b'aw yɛrɛ fo a ka cɛsiri n'a ka wulikalo la a ka baaraw la ka ɲini ala fɛ ala k'aw dɛmɛ ala k'aw garizɛgɛw fo ni ala k'aw s'a yɛrɛ kɔrɔ sɔli ala rasulul karim alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu bi da ka gun ka ala barikada ka ala koɲuman dɔ bi ni sisi ni o bɛ jirali kɛ tasuma na Seri Usman Madani Haidara yeli bɛ jirali kɛ hɛrɛ la ni kɔlɔ n'o bɛ jirali kɛ ɲɔkisɛ sɔrɔli la Seri Usman Madani Haidara yeli ma ka dugu la o bɛ jirali kɛ bonya ni karama de la nisɔndiya min bɛ anw na bi o tɛ hali maa min di nɛgɛso singata sɔrɔ kin na n'i ye katikati ni o la o bɛ nisɔndiya min kɛ nisɔndiya min b'an na ni Haidara kunbɛnni ye walahi o ɲɔgɔnna ti o la ka aw fo a ka baara la fɛn bɛ daga k'u kɔnɔ bi min bɛ to histoire kɔnɔ yanni diɲɛ wuli cɛ Haidara a mɔkɛ bisimila a mɔkɛ Badara Ali bisimilala nin kalo in tile 13 alikaba so kɔnɔ arajaba la a mɔkɛ alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam o fana bisimilala nin kalo in tile 27 sana yɛlɛ la fo mɛlɛkɛw giringirila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ fɔlɔkɔ ye Seri Usman Madani Haidara fana ale fana bisimilala bi segukaw fɛ Segu ntɛnɛn kan yan worokarilen mi su sama hali Segu ɲinɛw a sokɔnɔ ɲinɛw olu ye réunion kɛ k'u ka dingɛ ka kari dingɛ kɔ ni maa min ye ɲinɛ i sen kɔrɔ bi kan'a fa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a jira u la k'a fɔ sufɛ mawuludu in ɲɛnɛmayara Esad Amani Daw kɔnɔna na a kɛnɛ kɔnɔna na Mutar Bagayogo a n'a ka cɛdenw kun bɛ yen a ye wulikajɔ kɛ ka se Segu maa ɲɛma caman ma ani dunan minnu bɔra yɔrɔw la ka na k'u ɲininka nin ko in na ani nisɔndiya mun b'u la a ye min sɔrɔ a ka wulikajɔw la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ ni min kɛra ka an ka mawuludu tako fɔlɔ nin na ka stade kɔnɔna fa vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna ma an yɛrɛ tun ma sigi nin kan k'a fɔ k'a bɛ kɛ tan yɛrɛ mais alhamdulillah a diyara n ye an b'ala sɔn tala kosɛbɛ alhamdulillah nin wale n'a ɲɔgɔn na vraiment a ye dusuba dɔn an kɔnɔ a ye diinɛ fana kanu don an na a y'a jira k'a fɔ vraiment diinɛ in kɔni ni an farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen an bɛ fanga sɔrɔ an y'o de sɔrɔ nin kɔnɔ kosɛbɛ inshallah alhamdulillah nin min kɛra n ye nin kɔni b'a jira k'a fɔ ni ala ma nin si dɔgɔya an kɔni b'an na fo ka taa bila an ka diɲɛ laban la ni ala sɔnna ma alhamdulillah an b'an ka karamɔgɔba fɔ n'o ye Seri Usman Madani Haidara an y'a fɔ a bɛ hakilila min ɲini fana ni ala sɔnna ma an y'a ɲini ala fɛ an b'a dɛmɛ a ka hakililaw la a ma se k'a lase yɔrɔ min ni ala sɔnna ma an yɛrɛ b'a lase inshallah bi kabako tɛ Sirikɛ ne b'a dɔn a ka ca san 50 ye ne n'a jɛra n terikɛ don n kanuɲɔgɔn don a ye fɛn kɛ n ye maa ma kɛ n ye a ye ne lahiji n terikɛ don kabini an ma nin bɔ an ma diɲɛ foyi daminɛ k'an ma laban an ma diɲɛ foyi daminɛ k'an ma to cɛw la hali balɔnda maa ma tɛmɛ la ka taa bi don o sariyaw bɛ yan
o sɛrɛ caman bɛ yan minnu b'a dɔn k'a fɔ ko o terrain yɛrɛ tɔgɔ dara la a fɔ ko Zumana terrain o ye bɔlɔla ye nɔɔni na maa tɛ yen ko min ko b'a dan Segu yan ne kanuɲɔgɔn don n teri don n'i y'a ye n bɛ nisɔndiya n'i y'a ye n bɛ ɲama n'i y'a ye n t'a dɔn n bɛ min kɛ a ye fɛn kɛ n ye n tɛ se k'a fɔ parce que a kɛra sababu ye ka alijinɛ dayɛlɛ n ka don a kɔnɔ a tɔ bɛ n yɛrɛ bolo sa n b'a barika da n b'a ɲini Ala fɛ nin min filɛ nin ye fɛn minnu kɛra Ala ka dɔ fara a kan fɛn minnu kɛra ni fɛn minnu bɛna kɛ yarabi Ala ka sijan di ani kɛnɛya Ala k'o di an ni karamɔgɔ yɛrɛ ma a kɛra an karamɔgɔ ye bi ɲɔntɛ n terikɛ de kun don n tagawuli teri de kun don nka bi n karamɔgɔ don n kanuɲɔgɔn don vraiment n t'a dɔn n bɛ min fɔ ka fara o kan vraiment nisɔndiya fɛ n nisɔndiyara kosɛbɛ yɛrɛ n bɛ Ala fɔ n bɛ Ala barika da Segu bamananw ɲuman na ni ko nisɔndiyabaatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a ɲɛji m'a fa daji b'a fa walima nuji k'a fa n ye denmisɛnnin ye mais an wolo ni bi cɛ an m'a ye ko mɔgɔ ye Ala ko jama jɛrɛ i n'a fɔ waajulu n'a ɲɔgɔnna tɛrɛ fali ko tɛ ka jama jɛrɛ kɛnɛ kɛ komi nin ɲɔgɔn na n wolo ni bi cɛ m'a ye fɔlɔ ne tɛ Anisaru ko jate an ko silamɛya de maa ma ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah bɛɛ ye kelen ye aya dɔ tun bɛ yan ko malo bɛ Mali kɔnɔ bi n'o de ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o aya ko malolen don jɛni y'a bɔ malo kɔnɔ Sheikh Usmane Madani Haidara ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i b'i bolo minɛ i b'i bolo bila o kulusi ka jan ka surun o k'a bɛɛ ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah k'a bɛɛ fa kelen ba kelen ale de y'o jira an na n'a y'o jira an na Mali bɛ hukumu min kɔnɔ bi silamɛ bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ɲɔnɛ juguw kɛmɛ k'an goli gauche à droite fa bɛɛ lajɛlen o tumana kɛrɛnkɛrɛn ma ko fiɲɛ m'a wuli bɛɛ bolo b'i kunna minɛ de la an segukaw ta jɔrɔ de tun bɛ anw na nka ni Ansarudine Islamique kɛra sababu ye ka na nin ɲɔgɔnna jamaba jɛrɛ yan o tumana an bɛ Ala de fɔ la k'Ala barika da kuma fɔra an ye don min a tun y'an jatigɛ nka walahi bi nisɔndiya ne fila tɛ anw ye 100 kɛ Ala ka ban kelen tɛ bilen dɛ nisɔndiya 100 an y'o kɛ ka ban ele an bɛ Ala fo k'Ala barika da ka Ansarudine Islamique fo diɲɛ san o san ne b'a fɔ kɛnɛ bɛɛ kan n ko Segu ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mawuludu kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ ba kelen kan nka hali ni silamɛ bɛɛ ma wuli Anisaru wulila dɛrɛ Segu bɛɛ bi yan a karamɔgɔ bɛɛ bi yan a alimu bɛɛ bi yan alimami bɛɛ bi yan min k'a yɛrɛ jira o min ka n'a yɛrɛ jira o a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan o tumana o ye Ala barika da ye an b'a dɔn ko forokura bɔ daminɛ ye Wabɔ ye o tumana nin ye kungo ɲɛbila ye o ɲɛna cogo min inshallah taala san o san a bɛ ɲɛ Segu ko daminɛ de ka gɛlɛn n'a daminɛna ka ban an ka taa don région t'an dan na n'Ala sɔnna an bɛ sirifika fo la k'a barika da o la k'Ala deli sini kɛnɛ Ala k'o dan an ma Ala k'a k'a yɛrɛ sago ye Ala kana kɛ jugu si sago ye jamana Ala k'a dilan Ala k'an sago d'an ma Segu Anisaru an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kanbɛn n'i y'a mɛn jɔn ne d'a fɔ sabu ɲuman olu de kɛra sabu ɲuman ye bi ka nin jamaba in jɛrɛ ka Segu silamɛ bɛɛ far'u kan a hakilila bɔra olu de la ka sɔrɔ ka taa n'a ye dugu wɛrɛw la dugu wɛrɛ Anisaru bɛɛ bi yan bi a silamɛ bɛɛ bi yan bi groupement leader dɔrɔn tɛ haut conseil dɔrɔn tɛ imama dɔrɔn tɛ silamɛ bɛɛ bi yan bi su in na anw Segukaw kan ka Ala fo la an bɛ Ala barika da o la hali bi Ala ka san wɛrɛ jira an na ka bato kɛlenw minɛ Ala k'an ka hamu dilan k'a yɛrɛw fo k'a barika da an b'a ka sangaw kalama an bɛ Ala deli Ala ka ɲɛtaa di Ala ka sabati di man shadda wajada n'i cɛsiri i bɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ na i b'a sɔrɔ lahara i b'a sɔrɔ o tumana TV chef la a daminɛ ni bi cɛ an b'a dɔn min don a kɛra sanbala ɲɔ ye an bɛ Ala deli Ala bɛ Ala ka ɲɛtaa di Ala ka sankɔrɔta di wassalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh mutari an bɛ Ala fo bi ka Ala barika da ka sɔli a ka kiraba kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ka sɔli kira sɔdugu sanumaw kan ka sɔli jɔn minnu ye kira bɔnnaw kɛrɛnkɛrɛn minnu ye kira bɔnnaw ka bonya segu ma min ye kira bɔnnaw ka karama segu ma an bɛ sɔli o jɔn ɲumanw kan mutari i b'a dɔn bi nisɔndiya min bɛ an na bi Segu yan an bɛ Ala de fo fɔlɔ Ala ye kabako de kɛ seko ye ni seko n'an sera a minɛ cogo la bi an bɛ fo ko bi Ala ye koba min kɛ anw ye Ala ye Ala kɛra mɔden di an ma o de kosɔn n ka kuma na n b'a fɔ n ko den tɛ Ala fɛ n ko mɔden bɛ Ala fɛ kuma ni kuma dalilu Ala y'a ka kɛraw na
ay kira dɔw ta o tɔgɔ ma ko ala yɛrɛ ala kuma ɲɔ ka kira dɔw ta o tɔgɔ ma ko ale ala teri ka kira dɔw ta o tɔgɔ ma ko habibula k'ale ala kanu ɲɔ maa teri mɔden o ye mɔden ye o kumana an b'a dɔn ala mɔden tulomasamaw ala y'o di anw ma Segu yan ka Segu bɔ yen n'o ye min ɲɔgɔn ma kɛ Segu ni ala sɔnna k'o ɲɔgɔn kɛ anw ye an bɛ ala de fo ka ala barikada kadiriya bɛɛ tɔgɔra tijaniya bɛɛ tɔgɔra ne Segu Bakɔrɔ Kɔnɛ n bɛ kuma n'o tɔgɔ ye bi n bɛ tarika min kan n'o ye tarika kadiriya ye n bɛ dugawu kɛ yarabi ni min kɛlen filɛ Segu nin ala kan'a dan nin ma ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye n'o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ye n'an bɛ Bangeyɔrɔ Tamani dugu kɔnɔ ye ka dugawu kɛ Sijani kɛnɛ lafiya ala ka kan n'a ye k'a ɲini ala fɛ amisari an bɛ o min di ne yarabi ala ka a taa ɲɛ ala ko ala kɛra bonya kosɔn an ka amisari karamɔgɔ an bɛ dugawu k'u ye ala ka barika d'u ka nin ko in ala k'a taa ɲɛ ka dugawu kɛ Segu ye ka dugawu kɛ Bakɔfɔdugu bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnena karadanga cɛ a n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba an ka foli b'a bɛɛ ye ne yɛrɛ ka seko n'o ye n ka wolo kutubu karamɔgɔ ye n'o ye nimisa karamɔgɔ ye n'o ye Segu Mamadu Lamini Fofana ye an bɛ foli k'a yɛrɛ ye a y'an bila ka na kɛnɛ in kan assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. An nana nin kɛnɛ in kan an yɛrɛw ye kari 9 de bɔra Sikaso kari 9 anw de bɔra Sikaso ka na nin mawludu in na ka na an karamɔgɔ kunbɛn yan ni Sikaso wulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kuma an bɛ nisɔndiya yira nin na parce que an ye nin ko in min ye nin ye koba de ye Segu yan nɔ parce que bonya min kɛra Sikaso an y'a ɲɔgɔnna de ye yan nɔ fana i n'a fɔ Sikaso ta kɛra cogo minnu na kuma an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ de ye ala ka mɛn an ɲɛfɛ ala ka nin ɲɔgɔnna caman jira an ni ale la salamu alaikum warahmatullahi. Ayiwa alhamdulillah ustaz an b'aw fo an bɛ aw fo aw ka baara la bonya in bɛɛ bɛ segin aw yɛrɛ de ma n'o ye sirifula mɔgɔw ye ko in ka kɛ taama bala an na an kun sigin bɛ nin ye sabu Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a y'a dilan de a m'a tiɲɛ tiɲɛli kɔni a bɛ dumi de a tɛ jɔ k'a fɔ Seydi Amadu Ndaw a fara bon an kɔni a ma bala an na a ma bala an na wa a tɛ bala an na an b'a dɔn hali ni mawludu hali n'a sigira ka kɛ sini ŋɛnɛ k'a ɲini ansaru fɛ k'u k'a fa a bɛ fa anw yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye ɲɔnɛ k'a daminɛ dɔgɔfiri fo Moritani frontière la a bɛɛ ye an karamɔgɔ ka wele jaabi wa an sigilen bɛ an bɛ k'a jaabi hali sini an b'a jaabi hali sinikɛnɛ an b'a jaabi ne yɛrɛ bɛ sadu kɔnɔ ɲɛ bɛ Ivoiriyɛnw na ɲɛ bɛ Burkinabéw la ɲɛ bɛ jamana caman na ne yɛrɛ ye mɔsi ye an bɛ fɛ ka sirifula fo mɔsi kan na k'a fɔ tuuma zemsɛmɛ wanda yaw tɛ se ke tɔni sugu saba a Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara tumni an tuma ta iriyam sin ka halin tɔgɔ Burkina du baba fu ye zogo de nying men ni ngani le ngam wanda yawti sekki wanda kiti arzen kuire wanda kiti ranam zalim wanda am nalam yama lo harminga solli ala rasul wa sallim alhamdulillah no so jami be awna dan fosite anga no so jala parce que ni ngera misali nyumam bay jiya kono ani mali kono ani farafina parce que Sɛrifu Madani Hayidara a kɛra maa min ye hali ni y'an farikasi bɛɛ kɛ dalanɛ ko an ka kuma a kɛwale kan ayiwa an ka san 1000 balo k'a fɔ an tɛ se ka se a tilantanna ma a nana sinjiyaw dilan ka furuw dilan ka balimayaw dilan ka joli min bɛ ka bɔn balimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la a y'o ban ka yafa ɲɔgɔn ma a y'o de sabati denmisɛnw dusukun na ani jamana kɔnɔ alhamdulillah fana an sera ni mɔgɔ hakɛ min ye an tɛ se k'a da dɔn a bɛ mɔgɔ 100 ni caman kɔni bɔ parce que mobili damadɔ nana an fɛ ka bɔ fana mobili 4 ɲɔgɔn min ye mɔgɔw ta ka na bon mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu nana moto la minnu nana bolifɛn wɛrɛw la ka bɔ fana ni ala ka diɲɛ Segu mawludu nisɔndiya fɛ kabini wele dara musow bɔra cɛw bɔra denmisɛnw bɔra ka na Segu ni ala ka diɲɛ ka na Sɛrifu Madani Hayidara ka mawludu ba in ɲɛnamaya alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ sirifukɛ in ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ a yɛrɛ bɛ min fɛ ala k'o k'a ye a ye dusukun jɔ a ye sinjiya dilan ka balimaya dilan ala k'a yɛrɛ sago k'a ye a yɛrɛ bɛ min fɛ ala k'o k'a ye yarabi a bɛ min fɛ ala k'o k'a ye a n'a bɔnnaw an b'a n'a ka denbaya kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala k'u lakisi ala k'u wasa kira n'a so kama salli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ nin labɛn an ye nin labɛn bɛɛ sogolo ka ko in bɛɛ sigi sen ka tile 15 de kɔnɔ nin tɛ an ka kalo 1 labɛn ye kalo 2 labɛn tɛ nin ko de bɛɛ sogolo na tile 15 donna kɔnɔ an ye réunion laban min kɛ Diganindugu an farala ɲɔgɔn kan an y'a kanu ɲina Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a bɛna Segu mawludi kɛ an bɛ wajulu kɛ ale yɛrɛ ka yɔrɔ min na yɔrɔ korona mɔgɔw tɛ kun ye bilen
an t'a lajɛ ka na n'a ye stade la wa o y'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ Sénégal an ye karamɔgɔ makɔnɔ f'a ka bɔ Sénégal an taara ka taa bonya da a ɲɛkɔrɔ a ma gɛlɛya ma an nana ka na an kɛ baara kan ka nin baara labɛn kɛ k'a ban an karamɔgɔ a ma tɛmɛ tile 15 kan mais a kuma caya la Segu mais an bɛ Segukaw fo k'o barikada an karamɔgɔ nin baara in kɔnɔ Segu bɛɛ y'o ka kanu jira an na k'a ta Segu maire ma ka taa dugutigilakaw ma ka taa ɲamakalaw la Segu dɔnnibaga duw ka taa fara an ka alimamuw na an karamɔgɔ a bɛɛ de ye nisɔndiya kɛ wa Seguka bɛɛ de ye nin kɛ o kunna dɔɔni Seguka foyi tile 15 in kɔnɔ foyi tun tɛ Segu Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka mawlidi nin kɛnɛ in kan parce que cogo jumɛn na a fɔla ko Kayi fala ko Sikaso fala Segukaw ko a tɛ kɛ olu yɛrɛ Segukaw la koyi wallahi Segukaw ye nin kɛ o kunka ko ye o ye karamɔgɔ kanu jira o ye ansadini kanu jira o ye alakira kanu jira e yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana o depuis ala ye Segu yɛrɛ bila Seyidi Sherif Usman Madani Haidara kunbɛli min kɛla a ye ɲina n de san 28 de filɛ Segu ɲina ne ma de ka ni kunbɛli ɲɔgɔnna ye maa si nɔfɛ n'ale tɛ ne ka yɔrɔ de bɛ stade kɛrɛfɛ yan n'i bɔra k'i jɔ stade kɔfɛ i bɛ ne ka so ye stade in jɔla ne ɲɛna yan an karamɔgɔ depuis stade in jɔla a directeur ye min fɔ ɲɛna ale ye jama min y'a ɲɛna depuis stade in jɔla 2002 kama a ma de ka jama ye fɔlɔ a ɲɛna min ye nin bɔ alhamdulillah rabbil alamin karamɔgɔ Haidara ko ta ko tɛ ko mina stade fa a bɛ message min di o de bɛ taa dusukun na dusukun bɛ bɔ kana o message de lamɛn o ye anw Segukaw fa ka foli kɛ karamɔgɔ ye ka foli kɛ minnu y'o fanga fara an kan dɔnnibaga kunda maire kunda jɛkulu kunda ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛ k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka nin k'a fɔlɔ ye ala ka nin k'a laban ye ala k'o k'ala kɛra bonya alhamdulillah rabbil alamin an karamɔgɔ ko bɛɛ siɲɛ fɔlɔ dɔ de bɛ fara i ka expérience kan non hali n'an ye ta ko 100 kɛ an bɛ se ne y'a f'i ɲɛna nin labɛn tile 15 dɔrɔn ni an ye kalo 1 kɛ o labɛn kama don a tɛ kɛ anw Segukaw la nin ye tile 15 labɛn dɔrɔn de ye ni an ye kalo 1 kɛ nin kama hali ni karamɔgɔ ye siɲɛ 100 kɛ ka na an karamɔgɔ terrain bɛ fa nin fɛcogo la tan wa Segu dɔrɔn tɛ dɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ duniya bɛɛ ka na an bɛ se o kɔrɔ inshallah shukran lillah an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka bisimilali kɛnɛ min kɛra Segukaw fɛ yen nɔ o de kun ye nin ye baara tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen aw n'a ye jabaranin na duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na ala ka duwawu ninnu minɛ an karamɔgɔ ala k'a ɲɛmɛ a la maa o maa de kɛra nin ko in dɛmɛbaa ye an bɛ duwawu kɛ u y'a kɛ ni ŋaniya ɲuman min ye yarabi ala k'a timme foli ni wale ɲuman dɔ o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Aye bonne ne gramogo je mina kuma wili balila be manga